Iya verify tadi. Mata pararola. Au na nene. Muna ta yana da isa. Ace ibaro guni nimsalin bari la Aisha. Ani misafene mugera. Murguni ku caman ba de kila ne yɛrɛ t'a dɔn fɛn fɛn de kun bɛ ne la mais biri ne bɛ ka bɔ o bɛɛ kalama ne kun bɛ ka ko minnu k'i la Ikun tega fuyi ne la. Aisha sabali wallahi ne maloyala yɛrɛ yɛrɛ est ce que sitanɛ tɛ nin de cɛ Sitane t'an cɛ ko bɛ n'a kuma de don. Furu la ja b'a la kɛlɛ b'a la. I bɛ sɔrɔ nin wagati kun ye an ka bɛnbaliya wagati de. n'a fɔra ko e ni e de kun bɛ ne dɛmɛ min kɛ ne la ne ka mariage kɔnɔna yɛrɛ la ne ka sɛgɛn wagati la e ye dɛmɛ min kɛ ne ye mɔgɔ si m'a kɛ de Aisha e de kun bɛ nasɔngɔ di ne ma e de kun bɛ kow bɛɛ ɲɛnabɔ mais suko ni dugusajɛ cɛ ne ka yɛlɛma ka kɛ ni mɔgɔ nasugu ye sisan ne yɛrɛ ye miiri ne kun bɛ to ka ko minnu kɛ e la ne b'a fɔ non est ce que ne kun don Wa ne bɛ furu e ma don min na ne somɔgɔw ko ne ma ko furu ye sutura ye furu ye jigiya ye ni cɛ kɔrɔlen don don min na i kan ka k'a dɔn ni fɛn b'a kunna fɛnɛ i kan ka k'a dɔn furu ye sutura ye cogo min na ko ne ka n furu kɛ ko ne k'a sutura hali ni yɛrɛ ma nin fɔ ne tɛ n da waga k'a fɔ yɛrɛ parce que min fɔra ne ɲɛna ne b'o dɔn ka ban wa i ma ne kanu ni fila i ye ne kanu ni kelen de Aisha min deli ka yafa ma wallahi i ma foyi kɛ ne na furu ɲɔgɔnya la ne de kan ka yafa deli e fɛ I ma foyi kɛ ne na furu ɲɔgɔnya na parce que ne furula i ma i bolo fɛn bɛɛ banna i ka wari banna fɛn bɛɛ a bɛɛ fɔra ko ye ne nɔ ye e bolo ne kun bɛ k'o kɛ e nɔ ye la ne b'a dɔn Aisha ko ye ala latigɛ de ye koyi ni ne kun ye furu ne kun bɛ furu ni ne ka nafolo kun kan ka tiɲɛ de ne ka nafolo kun bɛ tiɲɛ ne ka nafolo tiɲɛna yɔrɔ min e de y'a ta ka bila ji la est ce que e de taara ta ka taa fara fara a donna fɛn min na n'a tiɲɛna e kun b'a kalama yɛrɛ ne t'a kalama e ka mun bɛna ye o la e tere bɛna mun ɲini o la a mana hali nin kuma ninnu fɔ ne de b'a dɔn ne ye min kɛ e la ne bɛ yafa deli fɛ hali ni ne b'a dɔn i yafalen don ne ma ka ban mais ne kan ka yafa deli fɛ wallahi ala wallahi furu ɲɔgɔnya la ne fa ne yafalen d'i ma wallahi furu ɲɔgɔnya la ne yafali ma ne yafali ma diɲɛ ne yafalen d'i ma alikiyama mais n kɔni bɛ lɛdu kelen ta ye i ɲɛ m'a yɛlɛ an k'a to ala bolo Aisha a mana kɛ diɲɛ a bɛ bɛn diɲɛ fɛn o fɛn ma e ɲɛ kɔni ne bɛ n seko kɛ ne mana don ko da fɛ ne kan ka don ko da fɛ Aisha ne bɛ don da fɛ pour que e ɲɛ bɛ se ka yɛlɛ cogoya min na wa e b'a dɔn n'a y'a sɔrɔ ni nin ne yɛrɛ laban cogo ye wa ni ne ɲɛ bɛna sɔn yɛlɛni ma bilen wa tilegandire dire fɛ ne ɲɛ fiyela yan nɔ e b'a dɔn n'a y'a sɔrɔ ni ɲɛ bɛna sɔn ka yɛlɛ wa a bɛ yɛlɛ ne kɔni dalen don ala la wa ne b'a dɔn ne kɔni fana bɛ min kɛ ni ala sɔnna ma a bɛ yɛlɛ an k'a to ala ma ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ fɛnɛ sinon ne kɔni fɛ i k'i ka wari to i kunna an k'an sigi ka ala ma kɔnɔ an bɛ ala ma kɔnɔ ni ala sɔnna e bɛ na ni ɲɛ yɛlɛ e bɛ n'a ɲɛ yɛlɛ cogo di docteur ko k'olu ka docteur fɛngɛ tɛ k'olu tɛ se ko k'a yɛlɛ n y'a faamu e ka nin ko to tan tɔ n'a fɔra k'an bɛ denko la an ma tila denko la nin ko fana nana don la an bɛna kɛ cogo di denko kɔni ne yɛrɛ kɔni dabali banna ni nana mɛn i bɛ kɔnɔ yɛrɛ ta i ɲɛ de bɛ fo ka n'a ɲina nin ko kɔ wallahi fo ka na fo ɲɛfin a y'a ɲina ko bɛɛ lajɛlen kɔ ne ɲɛ fiyera bɛrɛ yɛrɛ b'a jɛ kalo la wa ne sigilen don n tɛ foyi dɔn n y'a faamu n taa baarayɔrɔ la i y'a mɛn grand sœur bɛ so kɔnɔ la yen nɔ a tun bɛ so kɔnɔ yen nɔ n t'a dɔn n'a bɔra wali n'a ma bɔ ala ka sira diya ka segin ni ɲuman ala k'i lakana kan don a bɔra a tɛ na ka da la dɛ a tɛ munumunu na ne yan n bɛ kuma fɛ sisan k'an bɛn k'an bɛn ala bɛ ko o ko la ɲɛnamaya kɔnɔ o tɛ tiɲɛ ala k'an bɛɛ dɛmɛ voilà la famille an ka foli bɛ an kanubaga bɛɛ dantɛ foli mun na nin y'an ka fura ye an ka farafin fura gɛrɛgɛrɛ n'an b'a f'ale ma ko koko fura ni koko kɛlen no ka dankari i la hali n'o y'a sɔrɔ a kɛlen no ka bɔlɔ falen ni y'an ka nin koko fura in ta inshallah a bɛ nɔgɔya kɔnɔna joli fan o fan ka fɔ de kɔnɔna bana kɛlen no ka e sɛgɛn e kamana gannen no n bɛ nin furakɛ cogo di ayi kana kamana gan ka nin fura in to anw bolo n'i ya nin fura in ta kɔnɔna bana fan o fan na inshallah a ka ca ala fɛ o laɲini o bɛ sabati wa o t'a bannen dɛ cɛya fura gɛrɛgɛrɛ fɛnɛ b'an bolo an ka yiri ninnu bɛɛ ye farafin fura de ye k'a fɔ ko tubabu fura ɲagaminen dɔ la ayi tubabu fura ɲagaminen tɛ an ka fura ninnu na a bɛɛ ye farafin yiri gɛrɛgɛrɛ de ye n'i y'an ka fura ninnu ta i bɛna sɔrɔ k'a dɔn k'i ka traitement daminɛ ayi ale traitement kɔni k'a fɔ ko n ya wariba don fura la ko ka nimisa
kwa manga bana furake utanga koko fura nanga chia fure ni ale takaba le gana mugola sa karamo ga tile gana mugo ga ta yere di ala ala patron yere kumbe gani wele itata nga wele karamo kamu oh ne mun ta enye ba muna la ban jumane sama tele fa na ibulu mega ta bararo la sera 8h de benno Nago kamu ibe kuma meni fa jumane de ina fa to ko di karamo masika ni famia de nugo kuma te do ekulo kono da ne ma fe na ngiti da bararo la blia ne ta bararo la blia fe na kuma sugu jume domna ne be bara soro e mani fode domna ne be bara soro ne adam ne na e kuma fa ko ne te barake me bara dam ne na kalo joli an fa kalo joli nana ne ko ne te ta a karamo fe ne ga gelene e re ki ga situation ta ga laje e te barala ne be ka débrouiller de ka wari ñini pour que du be se ka tatu ga muna ne ko ne te ta o baraka ma ke to godi kamu emo do ne klo la gaba ne go situation re kama ne ke ma a bebe to situation na ni ti so situation na ibeta ni famia sinon bara ko ni o bana pep ne tara jol mi no occupé sola jomini occupé sola madina ti anno madina bi e grand sœur bi anno o te foi la seconde anno ni grand sœur to boy da ko no tuni stoko la o tara ni grand sœur ni ga cheya de ya e chelasi ya e grand sœur te na ga cheya o be ne ga chelasi ke die place la mais dumuni mu me ga ke ko ni ga dala ka fa ko ne de be ka balo fene aha o kamare e ma ke de be ga balo ne mana min soro me na no ya mo de du ano kamu e be ka mun soro e be bo hali ke me fla e ta soro awo e bolo ne te ke me fla soro me ne ko désormais ni min soro ni bioro de soro me na no bioro de amo de du ano de fe ki sin kana ma ko bara roble ne ne ka bara ko ti se ga chi ni ga bara ko ti se ga chi ki sin bla dala abiki kono itene ga furula de ni sin won ta ka bla dala itene ga furula bi Aisha nyema e bi joke e ta bara ro Aisha nyema ko ne de Aisha nyefia ni Aisha to were fo ne ga kuma na ere ba nyene mbeke ne de Aisha nyefia ni Aisha ko famu bilake karamu ga beke mu ya ka ko esa beki yere soro dokera ne toro la wale toro la tesa ko Aisha o mi Aisha join ani ni mugati fenga pere e karamu ko na bi pere kuna ni mugati fengi dalam ne bi dalam ne o mi ebe fsa ebe Aisha fsa ne de Aisha nyefia ne ma Aisha nyefi na kada nyega ele na manda nyega ti ne ga foi kala nyega na ele je ngono ere atere de ayere nyefi dibe Aisha duna du ngona ma lafia o kuna mune kera ntoro la tere de wala ntoro la ke bugo ne ga ala delte ki bugo ibe ga Aisha to mundu na Aisha ga kengono mun sele no ilake na sele no ela ama sele karamugola ama sele kanguna na sele no ilake ama sele kanguna ne ma do ere fo ne ki kani sene bla ko bara yoro na bla ne klala wantara e de be tobili ge so yona no wangana so dumini me nyaare na so do de dinema ngana so dumini be e ma dorome kele de ke kana so dumini be ne fene ni tangi ne tita barora ne tita nyere ke dumini nta ke wa kuma kan dumantenda wano kam ngenna ni abe tobili bioro nta do me mun ke kan bioro la wala ala dorome bioro ke kana ko so ke kana ko ali ni me malo klante sora nta fo fe yana karamuko mun kele no e kono ke ni ala sona ma ne kangu ba bo e kono ne tatola flenga bararo la samen fene be ta mun ke ne fene bo do ni ala sona ma e Aisha ta inye kana yele jengono na ka de shige nyefie na ne de nyefia muso tere jugu debe do na du ngono ama lafia ni ngo ki te kan toro nya galontike me karamuko ni ala sona ma e fene bi tata ni kinika e fene be na do kono e muso mi dina na bola ne era de toro la nasa wallahi na ma nyeke ne be furu sakata ni nyere mambe i fare kelen flene ka fa ko ne tita bararo la ko fore ka tobili ke na fora ale te fena ne be ka debule mun ke ka du balo no to ekle ja Allah akibar e koko ko ne ka barajo i tata fle moto mina de o soro la barade la ne be ta sisa sa me moto taxi ta ko ma ne so sa mune bere ko na ta bararo la ko fore ka tobili ke ma dina e ka tobili ke ne ka tobili e nyoga bugoti ko kale mi ke jomo ko ne ka barabe che mana ko ni yo mana kuma fo be sa siri kula sa mo mulo bali est ce que e ka kene dina ke Allah ka tobili ke wa
o bule ne fene ka baraka cɛ ma bara bɛ ka tobili kɛ tɛnɛ se ye ka bara jumɛn e bɛ Aisha tɔgɔla kuma de fɔ n'i y'a min da kɔnɔ ko Tani Aisha mais c'est ouais ma tɛnɛ se dun ye jɔyɔrɔ de ne de b'a ka baramisɛnnin bɛɛ kan e bɛ tila k'o de fɔ Dina ba wale ni ma kulo bɛ ba hey ma fɔ mira wale san ka fɔ k'i bɛ ka i to sa Ala kama sa tobili kɛ bi deli yɛrɛ de n to sutura la sa n'a fɔra ko e fa tɛ baara la ne bɛ ka n débrouiller k'e ka dépense ninnu kɛ ni ne ka baara tiɲɛna wala ala n tɛ dumuni sɔrɔ ka kɛ Dina ma dongo tobili Aisa dongo do i tɛ tobili kɛ sa solution bɛ sɔrɔ a la e ma taa min san ko n bɛ taa baara la ma e cɛ ko k'e kana kɛ k'i sen ta i b'i sen ta Dina a faamuya sa furu ye sutura ye sa ni ne ma taa nin baara kɛ an bɛ balo cogo di n m'a fɔ n ka patron ɲɛna kɛ n ko n kan ka na joona yanni karamɔgɔ ka na i y'a faamuya n'a nana dɔrɔn i b'a fɔ ko ne y'a tobili kɛ ko n taara n terimuso fɛ ma Tani Aisha filɛ o ne wele o ɲɛ tɛ yeli kɛ ne de b'o entretien o ka fɛnw ɲɛ sa o entretien kɛ o tɛ foyi kɛ bi ta dɔrɔn kɛ i y'a faamuya o tɛ foyi ni minɛ i ka tobili kɛ i bɛ 100 minɛ i bɛ crédit sa o la mɛ ayi ma 100 ka dɔgɔ ne kɔni ma wa wari foyi tɛ ne bolo bi walahi n ka moto taxi sɔngɔ de bɛ n bolo e yɛrɛ ɲɛ b'a la karamɔgɔ k'a kɛ jumɛn ni yɛrɛ y'a kɛ mun ye a k'i yɛrɛ diya n ye ta ko balimakɔrɔni i bɛ s'o de la o kɛ y'a mɛn o man gɛlɛn karamɔgɔ kun bɛ 60 a y'a ta de awɔ a taara ne a ka warimisɛn ta ne ma wari yɛrɛ awɔ tobili kɛ n bɛ na cɛ ko k'i ka n'i sen ta i b'i sen ta 60 tɛ o 400 bilaye ne bɛ taa 100 don makɔrɔni kɛ ka 400 don ka a banna crédit de bɛ don na ka nin kɛ nasɔngɔ ye 60 fɛnɛ bɛ yan nin ne ka bi tile journée bannen Tani Aisha bɛ tila ka na yan buramuso n'an buramuso I sɔgɔma baasi foyi tɛ yɛrɛ dun ne yɛrɛ kun bɛ ka n da ko n'a karamɔgɔ fɔ a bi a bɔra k'a bɛ taa baarayɔrɔ la mais est-ce que a tɛ kan wa yɔrɔ la a ka ɲi an ka nin to yen ta n buramuso e yɛrɛ ma karamɔgɔ ni kan ta sisan lama yan buramuso ne kɔni bɛ yan nɔ ne sigilen bɛ yan nɔ fɔ ni ne ye min mankan mɛn depuis don min na ne ye video nin yira Sufi la parce que ni ne kun y'a f'i ɲɛna i kun b'a fɔ ko ne kana yira ne ye video yira Sufi la Sufi ka video yira karamɔgɔ la depuis ni karamɔgɔ ɲɛ dara video kan kɔni a bɛ komi kanko ye siyɛn n'a boli tobi ka d'a ma ne ni kuma kɛ walahi a kun t'a dɔn ko kanko bɛ min kɛ du kɔnɔ buramuso nkalon fɛnɛ tɛ mɛn boli la koyi nkalon tɛ mɛn boli la o b'a kɔni ale tɛ da ko la n'a kɔni fɛnɛ ye fɛn min y'a ɲɛna ko tiɲɛ don a bɛ da o fɛnɛ na o b'a yɛrɛ bɔra yan sɔgɔmada in na sisan ala ma min maɲumako kan tɛ a tɛ ka min fɔ ne ɲɛna ko ale ye min kɛ k'ale nimisara ko ne ka yafa ale ma ne ko ne ma fosi kɛ a ma foyi de kɛ ne na furu ɲɔgɔnya kɔnɔna na ko ne yafalen don a ma bɛɛ de la ala ka yafa an bɛɛ Aisha karamɔgɔ de kana yafa deli ne fɛ ka yafa deli ne fɛ masa jabaru ko sita ne kuma dɔgɔ ne ko a ye sita ne kɛ an ka dum kɔnɔ bi ala o de yira na bi koyi ale bɛ ne ɲɛ yɛlɛ ne ko ɲɛ kɔni ala ka baara de don n'a ka ɲɛ in ten ko ne kɔni fɛ n'a ka ɲɛ in ten ko n'a yɛlɛ kuma sera a bɛ yɛlɛ k'ale kɔni b'a seko n'a damayira kɛlɛ ala k'a nɔgɔya a ma maɲumako kan sugu bɛɛ fɔ yan a tɛ tɛmɛ ala ta o de kama kuma bɛɛ ne b'a fɔ kanku ɲɛna n ko mɔgɔninfin ko n'i y'i seko bɛɛ yira ko don dɔ i kɛɲɛko b'i kɛn wa o sira de natɔ filɛ nin ala bɛ k'i ka tiɲɛ de bani a barika ala ye koyi masa hali bi n'i sela i ka dugawu kɛ n'ala sɔnna ma ko wɛrɛ bɛ bɔ nin ko nin na min ni si tɛ kelen an ka laɲini ye nin ye n'ala sɔnna ma a bɛ nɔgɔya i yɛrɛ i ɲɛ don a ka fisa a ka fisa an sɔgɔma ne ka fura in k'a ka halisa Dina ça va kan mɛn kan foyi tɛ Madinɛ somɔgɔw ala ka tile yɛrɛ ala ka sababu ɲuman ye ala inú bɛɛ lajɛlen ala ka kalanko nɔgɔya ka baarako nɔgɔya ala ka cɛ ɲuman nɔgɔya ala b'o dugawu amina ɲɛ dun a ka fisa Madinɛ ka fisa san awɔ a ka fisa komi ɲɛna foli la ne yɛrɛ tobili la e de bɛ gala bi yan awɔ kɛ ma ye wari jan o ye bi ta ye mɔgɔ tɛ mɔgɔ maa to bɛ tɛna sa a ka ja dɛ a bɛ ja makɔrɔni ka sɔrɔ ba ko maa kana bɔ k'a ka tobili kɛ maa ye ala minɛ ka taa karamɔgɔ fɛnɛ sa mɔgɔninfin bɛ se so la i tɛ yɛlɛ a nungala kan o ma ni ba ma bɔ ka taa baara kɛ an bɛ balo cogo di n'a fɔra ale ka baara jɔlen don o bɛ débrouiller min kɛ ka taa baara yɔrɔ k'ale bɛn'i sen o fɛnɛ kan a fɛnɛ ka sabali dɛ n'a nana ne bɛ tiɲɛ f'a ɲɛna bi sɔgɔma na u gana ɲɔgɔn na kɛlɛ la dɛ ayi o kɔni Madinɛ ko bɛ wɛrɛ yan nɔ Madinɛ kun ka kɔrɔ ale bɛ se ka tobili kɛ Madinɛ bɛ se ka kanku bɛ k'i débrouiller ka dɔɔnin sɔrɔ n ko de bɛ ka dɔ di dépense n'a ko ka na baara kɛ o ma an bɛ bu de dun awɔ n y'a mɛn i ka nin yɔrɔ jan yan na dɛ awɔ Dina k'an bɛn n bɛ tila ka taa yen
Ne ba. Oui. Somɔgɔ. O y'a kɛnɛ. E sigilen bɛ yan mun b'i la? Depuis kunu ne Bamakɔ biya na baarakɛdenya ɲini na ne m'a sɔrɔ. Sinon fɔ ne si nin bonba in kɔnɔ. E kelen muso tɔ ka si kare kɔnɔ. E n den sani. E ma se ka don dɔ fɛ yen nɔ u ka ɲɛ ma i ka si ye. Mɔgɔ ma sɔn ne k'i don a fɛ yen koyi. Ni ma wa yɔrɔ o yɔrɔ o safa k'u ti baarakɛla ta. Ni ma wa yɔrɔ o yɔrɔ o safa k'u ti baarakɛla ta. Ne yɛrɛ ɲɔgɔn ma laminɛ sa ka na n sigi yan. E fana y'o gɛlɛya koyi bi mɔgɔ kɛ man di ka mɔgɔ ta ka sɔrɔ i t'a somɔgɔ dɔn dɛ. An? Ne bɔ ye Buguni don. Ne bɔ yana dugu dɔn na. B'a dɔn Buguni kumakan b'i da kɔnɔ. Nka o si tɛ référence ye. N'i bɛna Bamakɔ i b'i jija i bɛ a fɔ i ka mɔgɔ dɔ ɲɛna i bɛna o jigi o fɛ yen nɔ. O la u bɛ baara ɲini ka di i ma. Nka tan cogo la Bamakɔ nin ko ninnu de bɛ ka mɔgɔw sɛgɛn kosɛbɛ parce que u bɛ don i kan ka tila ka bɔ ni i ye. Ne tɛ se a fɔ dɛ. N ko ne bɛri in na. E mun? Ne bɛri in na de. E barila ka na? Ne bɛri in na. Ka boli ka na Bamakɔ. Oui. Ko ni furu i tɛ muso furulen kɔni. N y'a faamuya. Ne baara ɲini na dɔrɔn ka n'o biya ɲɛɲini. N y'a faamu ne yɛrɛ bɛ baarakɛla ɲini na. Nka i ye mɔgɔ tilennen kɔni ye. Oui. Problème t'a la. An bɛ taa ne fɛ yen nɔ. E la so? Awɔ. Ne bɛ baarakɛla ɲini na i komi ne bɛ. Ne t'a baara la. Ne b'i ta baara la. I ka baara kalo sara ye joli? 2000 dɔrɔn. 2000? Oui. Problème t'a la. Ne b'i ta. Nka i k'i jija i ka se ne ka sokɔnɔ baara la ka ɲɛ. I bɛ se tobili la? Ne se diɲɛ baara biyɛ la. Ne yɛrɛ ne la maa la cikɛla biyɛ. N y'a faamu parce que ne cɛ ka situation ka gɛlɛn ni dumuni man di dɔrɔn a tɛ se k'a dun. Ne se dumuni duman na. I bɛ se dumuni duman na? Oui. E tɔgɔ? Ne tɔgɔ ko Nasira. Nasira. E jamu? Nasira Kulubali. Kulubali. Oui. N y'a mɛn wuli an ka taa. Ne kɔni b'i ta nka i k'i jija i ka kɛ mɔgɔ tilennen ye. Patron ni ne la ko man gbɛlɛn sa ne ye baara biyɛ ka. Ne yɛrɛ filɛ nin ye carré nin kɔnɔ an kɔrɔ yan nɔ. An ko wa? Awɔ wuli an ka taa. Ne ma dɔn i sɛgɛnna. E yɛrɛ bɛ ka poussière kɛ ne ɲɛ kɔnɔ. Yafama. Ci. Yafama sa. N jo t'a rɔ yafama. Awɔ n y'a fara. I ma daraka dun wa? Depuis ni kunu ne ma dumuni kɛ fo sisan. N'an ka taa i teliya ka na ka taa. Barme nga bom ni no ko du sala bi ne na. Ni da ka wori bi ga bu. Ni kan da wori nta. So ni ma ka no so. Dina. Ama. I teliyara dɛ. Awɔ kɛ ne bɔra nasana sansan. Awɔ i teliyara yɛrɛ de. Awɔ kɛ. Dina. Makɔrɔni ne y'a fɔ makɔrɔni ya. Ne ka makɔrɔni tobi su tigɛ makɔrɔni na. E y'a jaba yiranen san. Ka gɔyɔ san ninnu si tigɛ makɔrɔni na. Jɔn bɛ k'a la. Dina e kɔni taara wari la fili le sa. Je fɛnɛ sanna. N ko ninnu ye najinaw de ye. Wa ne. N'o ko muso ma ko makɔrɔni na fɛ a ye nin di ne ma. Ayi e ma taa sugu la walayi ne ka nɛn sa kɔfɛ carré nin de la encore muso in fɛ yen. Ne ma taa e ka taa muso ɲininka. Patron ni ka yɔrɔ koyi an na dugu la ɲɛ ka makɔrɔni na jutu. O y'a ka dugu ye o tɛ Bamakɔ ye. E débrouillé ka nin tobi ten. Awɔ. N y'a baarakɛla sɔrɔ. Ma baarakɛla wa? Ma b'a fɛ ɲɛna k'e ka na nin baarakɛla an ka du kɔnɔ. Dina e fɛnɛ sa i fa nɛgɛ sa walasa a bɛ se ka don ne sagona da fɛ. E kɔni ɲɛ bɛ situation na ne yɛrɛ bɔtɔ ne y'a fɛn bɛɛ fɔ i ɲɛna. I ko k'i tɔgɔ yɛrɛ? Nasira. K'a tɔgɔ ye Nasira. Ma ba ko k'e ka bɔ baara la k'e ka tobili kɛ. Ma baara bila sa i ka tobili kɛ sa. Dina nin bɛ lafiya sa ne yɛrɛ tagatɔla filɛ ga to a bolo a ka tobili kɛ. An mɔgɔ man dayirimɛ sɔrɔ nin bɛ sara kalo la joli. Ne ka kalo sara ka ca dɔɔni koyi mais o prix tɛ ne n'i fa ni ɲɔgɔn cɛ. Nin ka sara kɔni 2000 kɔni Ala kana dɛsɛ o la dɛ. Patron ni 2000 a dɔgɔn dɛ. E ni ne bɛnna mun ka dun. Oyi. Problème t'a la i ka minɛnw ta i ka taa. Problème t'a la. A juma. Awɔ.
Famu fo. E ma nyala Bamako yange. Nesa wasa babara so. Awo. Ayi. Ni to ni ngata sa. Ayi atu sama fe. Wasa batembolo kadama. Abida fo. Ayi neta wasa bade. Awa besa. Atene bolo kadima. Iga minonta. Iga minonta sa. Iga kanata. Dina toma sa. Nte kundo wasa bako korore. Nte kundo akorore. Atu sa besara. Ma aka toblige. Na toblige. Ya do imana ni ne ne gba me la ne wele ka kono na. Toma sa. Ni fare bala ke ne taka juka tima ita. Awa egata. Netuwade enya ne ye kar kono ko insana isando bararo yano wa wasaba ye asa furule ere mi yere ke manyima to ko mugo ke e shira ga yala kunu ka klenga yala ka shiga yala ke ma mugo soro ke be shiro bi kibi shiro nyinna dina ay ba neti manyima ko mugo de ni tay mulo ba balo le buguni ne ba balo le buguni nti manyima ko mugo de endere nya ne wole ki ne ta barala wantuwa de nye barakaya Ma wa kalmasa wasaba atui ambela wa fla mu wode do ne ba do nana mina ngolon so nyinna ko tobili ke dugo na dina tobili to asa ke malo de makoron ko mambo ma ke malo awa nanga nyogoy Brela dimini so asila. Oh ni mo ron dugma. Sisa nesna Kate makron owe muso fla de be ne chebulu awo aka so fla ni damu yelelen fle owe o yale ka so me shubaka bade do shubaka blemba de do aya din folo du ka flana du sabana o kono chena awo ken nanji dabana de ndo so abodu shubaka do de kana gerara de ni na gerara ngona na nembo doro ki nembo doro isali patroni ne wade ade kana gera Shuba ma ke una mo so. ay sa shubaka fla be ne bulu sa Ma me muso inai. Awa. Bu gore ya. ayi shubaka fla be ne bulu yami sisa mo dima mo shitulu dima ni na ibo mu yame me yan ngana kana gera la de yami kana ta ki nemu ne na nemu doro ifo bani dina Ha. adama meta bararo la kana mena san ni fana na ke ba ko tara ko fekare ni na kana awo kambe awo dina ba bla sokono owe Madam angata ne tanti foge. kinna to ke mara me ko nye nasra de Oh. na shegla don folo hey kuye banjini fo ela manyo ta fosa kunyo Nasira angata. mumbi patron nya fo nya sansa ke banjini ye shubakai networking dunde Patron be o fena. ila ma Ne ba do fena. owe Nasira lame. Ibro ne ben te tienfo. Ne ben sinam so de ni. Kamini ni fula ka do anga dugoro. Anye tana de ni ate faka ni yere. Are nye filo ati yele yere anga ta se yere bale ati awo. idanga dinde E kana na ndo yere kuni di ndanga. ka fila mama ko o nyonga lonte Na tare. ama ko anga ke do no ni shubaga manyine anna duguro ye mo ko so nyimia E Allah a shuba ka te sa aya dala de sa fu ati fa ga mugola. e kanta ka nye manywa Awa nye gon filo abnye balla ka fiya nyina. e ba do ni shubaga nya ayere nye wa ko dun Sabali sa. ka mode Ala kuma sangata fo iti so. mubramso Nam na ma tuna ne la wuli ya. awo he ne da kun sumo ora ga ba sigaro isi don awo sigaro isi ma fa don ngani sikishana Awo mina ndo sifian. An klet gun. dina nse Madle. Duguni mona. dina ye jan Ni ang break la ko de yo. Nausa. bisim na para program jana na noi Make. Baragela wa. Ko te ga publique. Awo ke ni ra fa na ko ba ko break la kanana. O bela mai ni at. ne ba mura Fo ita la wa na fulila. Otogo. Atoko o ma ba na ni ne la da Oi. Ko ni ga patron ga kuram sore. ai mete ka nyu ko roi Nasira somo dina iye ngawo. Ayo. Muranta. Nasira ati ne ke. dina esel kumolo be Ai de ko ma de ko ke. Ko te shuba kai. he fat o jume Ma de afon ni na de. Ko tanti de shuba kai abura siro de ni.
kan we ne ga shubaga di cɛ lama jigi den na mɔgɔnifin ni tɔgɔ jugu kɔni tɔgɔ ɲuman ye hali n'i yɛrɛ kɛ alimami a tɛ dɔn n y'a faamu sisan n y'a faamu sisan Aisha a faamuya awɔ kan we ne ga shubaga di fɛnɛ buramuso e k'i kɛ to nin baarakɛla nin bɛna ko bɔ kan la a bɛ taa ɲɛna a ma fɔ k'ale de nana n'a ye yan baarakɛla nana bi hali baarakɛla ka doni ma jigi ale b'a fɔ baarakɛla k'e ye subaga ye i sigi fo bɛ laban ala ta de ma tiɲɛ tɛ ka bange dɔɔni dɔɔni yan a banna a di ala ma dɔrɔn wallahi a di ala ma kan muso na ne ga shubaga di ngone yan e buramuso to yen sa sinɛ bɛna ne lakasi sa o kuma ka ɲi ta ko jumɛn bɛ ko kanku ma min kɛ du in kɔnɔ ko jumɛn bɛ ko kanku ma min kɛ du in kɔnɔ e k'o fɔ tan tɔ e buramuso kana na kasi o la sa buramuso ayi sabali kana kasi o la ne yɛrɛ de b'i deli sabali ayi buramuso ni ma da ne yɛrɛ la kasi nse ani tile somɔgɔ somɔgɔ dun tɔɔrɔ tɛ kangu dun kanku bɔra mɛ a na kuma tɔ ma ja awɔ n yɛrɛ bɛna kɔnɔ n bɛna jɛnjalan de f'a ye bi kɔni n na kun y'o yɛrɛ de buramuso i ka sa o ma sotigiya ko de bɛ kɔnɔ an fɛ yan ba a kɛ dɔɔni n t'a kɛ dɔɔni ni m'a miiri ala m'a han ni kanku bonya kun tɛ e kun ku tɛ tɔɔrɔ seegin kan an ka dɛmɛ san buramuso ni join han ne join buramuso kanku ka nansigi musonin ta o dɔn min kun bɛ k'a fɔ ko ne ka nasɔngɔ minɛ kanku la ko ka tobili kɛ i na kun fɔ ne ba somɔgɔ somɔgɔ dun ne na kun tɛ kɛlɛ e bɛ ka kɛ kɛlɛ ne na kun tɛ kɛlɛ o don na e hakili ne bɛ ka kanku dɛmɛ de wa ne bɛ minɛ ka di kanku ma n'an kun bɔra ne kun bɛ cɛnjalan de f'a ye kuma bɛɛ a bɛ bɔ kɛnɛ ma k'aw tɔgɔ jugu fɔ a tɛ ko sɛbɛlama yɛrɛ de kɛ n ko bi n bɛ cɛnjalan de f'a ye o de ye ne nakun ye i y'a faamu kanku filɛ nin a b'a fɔ k'ale de bɛ aw ka nasɔngɔ bɔ k'ale de bɛ fɛn bɛɛ kɛ wa kanku baarajugukɛla don mɔgɔ ɲɛnama tɛ kuma bɛɛ kɛlɛmisɛnnin sitanɛya o de kama n ko bi ne nana n bɛ tiɲɛ de f'a ye ni ko min bɛ bɔ a la o de don i tilala ne ba e kɔni ye nin min kɛ nin tɛ ko ɲuman ye dɛ a bɛ fɛ ka nin waleya de ma ko nin juguya kanku terimuso de ye e ye n'i y'a ye e nana i sigi k'a fɔ ko kanku tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye baarajugukɛla don a bɛ ta kɔnɔ minnu ye kɛlɛ olu de bɛ pan ɲɔgɔn fɛ kanku anw fɛ yan nɔ kanku ɲɔgɔnna mɔgɔ ɲɛnama ta anw ka du kɔnɔna na yan nɔ n'i bɛ mɔgɔ ɲuman ɲini n'i nana yan i bɛ kanku ne an bɛ kanku de bɔ ka yiri la mɛ e ye min kɛ i ye waleya jugu de kɛ nin ye i ye nin juguya ye n buramuso a ka ɲi tan ne ma waleya jugu kɛ e ne ba a ma se kɛlɛ ma sa ne ba e nakun ye an ka du nali de wa e nakun ye an ka du tɔgɔ n buramuso n buramuso Mburamso. Ndu fana mu ko ya mbingo tugoni. Zo, silence. Zo, anana nafige de la ni kangu bia mbake kuma ka kangu sogoni bi kangu ta kamna jagwa terga she kora fal fal ta ma mi da kangu ga na fi musu koro blale yero don bal na kan kulo sirit ke na tona jira tu ebsu o fenena na fora eni mare ba ga kurbu be nyongo fe ha mama da kan kam wale kabini ne eye mako ne baro bile ete mani e ma juguri ay mama do ne ba be fanyena ma kana do nga be fanyena bi de Allah kam anyo mere tene soro Allah kam bi de ya me e gote ya o gi salam I want afo ne ni ma fo ni mage danga de ma ga do nga fo ne de boto yi
di ma be ko ke je bi no fo ni nyina so kono ya ala ma kana dro ngafo ni ma fo ne te ne te so na nyam go den bi le ma fo ma kana dro ngafo bi le ma fo. Voilà la famille an ka foli bɛ an kanubaga bɛɛ dantɛ foli mun na ni an ka fura ye an ka farafin fura gɛrɛgɛrɛ n'an b'a f'ale ma ko koko fura ni koko kɛlen n'o ka dankari i la hali n'o y'a sɔrɔ a kɛlen n'o ka bɔlɔ falen ni y'an ka nin koko fura in ta inshallah a bɛ nɔgɔya kɔnɔna joli fan o fan k'a fɔ de kɔnɔna bana kɛlen n'o ka e sɛgɛn e kamana gannen no n bɛ nin furakɛ cogo di ayi kana kamana gan ka nin fura in to anw bolo n'i ya nin fura in ta kɔnɔna bana fan o fan na inshallah a ka ca ala fɛ o laɲini o bɛ sabati wa o t'a bannen dɛ cɛya fura gɛrɛgɛrɛ fɛ de b'an bolo an ka yiri ninnu bɛɛ ye farafin fura de ye k'a fɔ ko tubabu fura ɲagaminen dɔ la ayi tubabu fura ɲagaminen tɛ an ka fura ninnu na a bɛɛ ye farafin yiri gɛrɛgɛrɛ de ye n'i y'an ka fura ninnu ta i bɛna sɔrɔ k'a dɔn k'i ka traitement daminɛ ayi ale traitement kɔni k'a fɔ ko n ya wariba don fura la ko ka nimisa ko a man ka bana furakɛ o t'an ka koko fura n'an ka cɛya fura ye n'i y'ale ta ka ban ayi i ka laɲini sabatira. Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, ni anga série kura Sinea. Donc aga blog kuna sisan i jonga ɲɛfɔ aga famille. Donc Sinea ale ni fantaya ni ala sonama o de bɛna continuer ɲɔgɔn fɛ. Les obstacles de l'amour amo o jɔ fɔlɔ o bɛ dans épisode 1 na. J'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an na ka ladilikan d'a ma ou k'i hakilinata fɔ an ɲɛna i bɛ weleli kɛ an ka numéro de téléphone na. Bon sponsor fana o y'aw ka numéro ye a b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka film na. Merci beaucoup. Ciao ciao.